Dugu jukɔrɔ mugu ko kasara ye maa minnu sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ san 2022 kɔnɔna la ko olu bɛ taa maa 200 ani kɔ kɔnɔna. An balimaw aw bisimila ye an ka kabako kɛnɛ kan. Bi an ka ni kabako kɛnɛ kan an bɛna da dɔn min ye dugu jukɔrɔ mugu ye ni an bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn n'o ye bɔnbɔ ye ni a bɛ ci dugu jukɔrɔ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya banbagati minnu bɛ an fɛ yen nɔ maa murutulen olu de b'a da an ka siraw la walasa ka maaw bɔnɛ u ni la. Ayiwa a yirala ka fɔ ko o kɔni sababuya la ko maa 200 ani kɔ ko olu kɔni y'a kasara ninnu kɔni sɔrɔ. Ayiwa ONU ni ale ye diɲɛ seleke naani jɛkuluba ye n'o olu b'an fɛ ni an b'a fɔ o ma le bureau de coordination des affaires humanitaires. Wa olu ye sɛbɛn bɔ sɛbɛn min kɔnɔna la ni a yirala ka fɔ ko Mali jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ni lakanabaliya kɔni ɲɔ ɲalen bɛ yen kosɛbɛ n'o ye camancɛ yanfan ani nord yanfan uti kalo tile 31 kɔni kɔnɔna la u ye nin sɛbɛn kɔni bɔ ka yira ka fɔ ko maa 200 ale ni 30 de bɛ yen nɔ ko olu kɔni garijɛgɛra ni kasara ninnu kɔni na. Ayiwa cakɛda wɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni olu kɔni ka baara ye dugu jukɔrɔ mugu ninnu kɔni kɛlɛli ye olu ka kuma kɔnɔna la hali bi sɛbɛn kɔnɔna la ko dugu jukɔrɔ mugu ale kɔni ye ko ye jamana in kɔnɔya la ni a bɛ kɔlɔlɔ caman kɔni lase an ka jamana kɔnɔ ko sabula ko an ka ta lajɛ maa minnu bɛ yen nɔ n'olu kɔni garijɛgɛra ni kasara in na a yirala ka fɔ ko maa 75 ale ni 5 de fatura ɲinan san kɔnɔna la k'a daminɛ janvier la fo an bɛ wagati min na ko bi san 2022 kɔni kɔnɔna la ko min ye maa 100 ale ni kɔ ye ko olu de joginna wa ko a tila bɛɛ ye muso ale ni denmisɛnninw ye. Ayiwa hali bi sɛbɛn in kɔnɔna la a yirala ka fɔ ko k'a daminɛ janvier kalo la san 2022 la fo ka n'a bila an bɛ wagati min na septembre kalo la ko dugu jukɔrɔ mugu mun tira ko o kɔni bɛ taa 100 ale ni kɔ la wa ko o kɔni nombre kɔni ka dɔgɔ ka tɛmɛ sango ta kan ko sabula ko san 2021 kɔnɔna la ko 200 ni kɔ de kɔni cira. Hali bi u ka sɛbɛn kɔnɔna la u y'a yira ka fɔ ko nin waleya ninnu bɛ ka kɛ Moti mara de la ko ka caya. Maa minnu bɛ yen nɔ n'olu kɔni bɛ an ka jamana kɔnɔ n'u bɛ dɛmɛ don lakanabaliya selen don maa minnu na olu ka kuma kɔnɔna la u y'a yira ka fɔ ko ɲina ko musaka mun kɔni bɔlen don k'a bila dugu jukɔrɔ mugu kasara ye maa minnu sɔrɔ u n'u somɔgɔw ko o kɔni bɛ taa dolari kɔni miliyɔn 3 la ko o kɔni bɛna d'u ma walasa u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogoya min na. Ayiwa hakilina jiginna k'a yira ka fɔ ko san 2021 kɔni kɔnɔna la maa minnu bɛ yen nɔ n'olu kɔni fatura ni dugu jukɔrɔ mugu in kɔni sababuya la ko bɛ taa maa 103 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na wa maa minnu bɛ yen nɔ ko olu kɔni joginna ko ye maa 200 ani kɔ ye. Ayiwa ko nin waleya ninnu kɔni kɛra an ka jamana camancɛ yanfan ani a kɔrɔ yanfan de kɔni fɛ. Ayiwa min yɛrɛ kɔni ye nin makofɔlen ninnu ye ko hali bi olu kɔni bɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ladi o de ye ka fɔ bɛɛ k'i kɔlɔsi ni dugu jukɔrɔ mugu ninnu kɔni na wa n'i bɛ taa taamayɔrɔ la k'i taamayɔrɔ kɔni dɔn ko wa olu bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa dugu jukɔrɔ mugu minnu bɛ dugu jukɔrɔ olu bɛ se k'u bɛɛ lajɛlen bɔ cogo min a kana na kɔlɔlɔ lase maaw kɔni ma don n'a nata. Ayiwa an balimaw ni kɔni ye ONU maaw kɔni ka sɛbɛn ye wa ni sɛbɛn in ale yɛrɛ kɔni bɔra uti kalo tile 31 ka yira ka fɔ ko nin waleya fɛn fɛn taara ka ɲɛsin nin makofɔlen ninnu ma ko nin ye majugu kɔni ka waleya ye ko nin maa ninnu kɔni tɛ dɔwɛrɛ o de ye ka fɔ population civile maaw de don wa ko tenitigi t'a la ko nin ye population civile dɔrɔn de ka nombre kɔni ye. Ayiwa an balimaw ni kabako de kɔni tun b'an bolo ka da o kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn an ka baroda wɛrɛ la.